so neti jabarani flebaho ayo bismillah dongi baro keneka bi dongi baro bagru wawla amena kuma anga jamana ministry so minya shimbe dugu goro fenuma fukata seji ani kurama uye dombulo taka nyeshi anga jamana saper pompier ma bi amena kuma uka dongi baro konana ninde bina ke bi dongi baro bagru ba fana e dore bambulo ka framinka so ni ambena ni bela jelen wala awi ayo bismillah. Ayo bismillah ko kura bi alamsa janvier kalo tile mugani shegi bafla ni mugani kelen dongi baru keneka ina fanda sira ma bakuruba wala chuga mina anga jamana ministry so minya shimbe du jukuro fen fo kata se kuran ani jima uni anga jamana chakeda minya shimbe kuran ko ma ni oye EDMSI uye blodi nyomanke ni ka minenta barake minan ka nyeshi anga jamana saper pompier ma akera bi suguni ko ni barake minan numbe talike mina we nakiri minan we wala sa ku deme ka barawla kaseka mauni la kisi tuka mina akene kanga kibaranyina aminata danyoni akajatala bakari kone olukumba keneka uyansama mina anga je ko laje ni fiye sama bara minu dilen flé protection civile ma ni beku ma ko tasma fagalaw abena do fara uga barake minon kan ka mogow ni ubulola fen kishi ani ku yere bakun tanga ka bo uga baraw kololoma ni ayeri nunun dili be blaboya masegi minen kono jini kuranko ɲɛnabɔli ɲɛmaya so fɛ ka ɲɛsin saper pompier ma ka da u ka baara ɲuman kɛlenw kan décembre kalo tile 12 tɛmɛlen. Planification mun bɛ nin dɔ in na fasoden ɲumanya ko de don entreprise citoyenne parce que kunko dɔ y'an sɔrɔ saper pompier mɔgɔw interviennant an yɛrɛ y'a ye ko équipement ba t'u bolo. An y'a ye n'a sɔrɔ u kun équipelen don ka ɲɛ u ye baara min kɛ a kun bɛ tɛmɛ o bɛɛ kan o kunko ye il y a 2 mois à peu près an ka poste dɔ bɛ yen an ka centrale belebeleba dɔ kɔnɔ mun tɔgɔ ko Balenge incendie de wulila yen donc sapeur pompier mɔgɔw welela u nana de façon très diligente et pour intervenir mais an y'a ye que u tɛ se ka intervention sugu dɔ yɛrɛ kɛ parce que équipement dɔw b'u jɛ. Donc, au déato, on a une information remontée à l'autorité de tutelle là. Et donc, Luka Yamaria Kono, enfin, on s'est connu pour que vous équipez un peu plus. Nous avons déjà la population qu'on a là, nous avons un courant fin, courant poteau ni courant sauveto ka jeni. Nous avons déjà nous avons une protection civile. Au lieu de bateau et tasman nous avec dans Sodala pour ne pas que pour que population a continuer ka courant soro bon au konola la anyan siki ka miri anwo nous be baramna oni deme ka kan be de kan u deme mais pour que be ka wuli ku deme fo doka a bara folo ke anye a keno haklina de ka sira ira mokow la donc o de la ministre de la sécurité a fo chukamna ambe wele madabla bema moko be se ka protection civile deme drôme keleman dogon ba keleman chan nanyu deme anga donga fo ka be ke population ere la kanali de kama u ka bara o de ni population na kanala jamana be yiriwa mais antese ka kuma bla ka soro ama président de la transition fo bandaw vice président Assimi Goïta ni premier ministre olu ni bebe ka ke olu ka yamaria de kono anu ye ambla siram kan no koroy jume anga nyogon deme ka jamana bo dingay kono an yere damaw ni nyogon che akero o hukumu kono la ni nakilikɛlan fiɲɛ bara 30 minnu musaka bɛ taa jɔ fo sefa wari miliyɔn 30 bɔyɔnko la a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ saper pompier ka baara la ka maaw magɛn minnu ye kasaratɔw ye ni maa ye bonya k'i ye a ka kan i ka bonya masegin k'a tigi ye. Appareil ayiri fɛn fɛn y'a sɔrɔ a bɛɛ bɔra farajɛla de tubabuw ye dɔɔni fɛn mun kɛ ou bien faso ye mun san mais k'a ye ko commerçant wɛrɛ k'a san ka na d'a ma ou bien ko service wɛrɛ k'a san ka na d'a ma ni y'a fɔlɔ ye énergie ka kɛwale la ni y'a fɔlɔ de ministère de mine de l'énergie et de l'eau u y'a ye k'an ni dɛmɛ ka kan ka da an ka kɛwale kan an ka baarakɛnɔ kan parce que Balenge centrale la tasuma mɛnɛna yen an ka mɔgɔw nana u y'u jɔyɔrɔ fa kosɛbɛ dususuma sɔrɔla la o de y'a to ko k'u b'a daminɛ ni nin ye nin ye daminɛ de ye ayiri san ka d'a ma ni ayiri ta k'a lajɛ ayiri yɛrɛ ye mun ye
ni ye jateminɛ kɛ dugu ɲɛnama bɛɛ la tasuma faga mobili pompier ayiri b'a bɛɛ kɔnɔ pompier yɛrɛ man ka jigin k'a bɛ taa tasuma faga ni ayiri t'a bolo donc ayiri ye kɛlɛba ko pompier ka tenue dɔ de o gɛlɛya tun b'anw kan donc n'u nan'o d'an ma a nisɔndiya a tɛ se ka fɔ ka s'a dan na ayiri b'anw yɛrɛ protéger parce que yɔrɔ o yɔrɔ ninakili ka gɛlɛn an b'a dɔn donc an bɛ baara kɛ n'a ye ale bɛ fiɲɛ d'an ma an bɛ baara kɛ n'a ye wa hali mɔgɔ fana mun binna n'an taar'i nɔfɛ an bɛ se ka dɔɔnin di yɛrɛ fana ma tuguni walasa i ka fiɲɛ dɔɔnin sɔrɔ ka tila ka taa n'i ye ambulance kɔnɔna la donc kɛnɛ in kɔni an sewalen don kɛnɛ kan kosɛbɛ. énergie ye fɛn appareil minnu di protection civile ma pour que k'u ka baara kɛ minɛnw renforcer a nisɔndiya bonyana kojugu n bɛ ministre de l'énergie fo kosɛbɛ a ka dɛmɛ la n bɛ welewelemada bila bɛɛ lajɛlen ma mɔgɔ mɔgɔ bɛ se ka protection civile dɛmɛ i ka protection civile dɛmɛ pour que vraiment u bɛ se k'u ka baara kɛ parce que protection civile ka baara a ma nɔgɔn. Ministrew ni u ka jamaw kunbɛn la bisimilaliko cɛ in na protection civile maaw fɛ. Ni o tɛmɛna ka bɔ yen farikolo ɲɛnajɛ nasira la an ka jamana minisiriso min ɲɛsin bɛ farikolo ɲɛnajɛ ma u ye kunnafoni jɛrɛ kɛ bi u jabala la min sen fɛ u ye maaw ladɔnniya k'a fɔ ko bɛn ni kelenya sinsinlen ɲɛnajɛba dɔ kɔni bɛna bolo da an ka jamana kɔrɔnfɛla la farikolo ɲɛnajɛ nasira fɛ min bɛna an ka jamana marabolo bɛɛ lajɛlen kafo ɲɔgɔn kan marisi kalo nata la walasa an k'a ko tɔ faamuya an ka jɛ ka minisiriso kɔfɔlen ale minisiri lamɛn Umar Tarawele ale ka kuma galaman na. Événement min bina ke Gao a bina ke du 5 au 12 mars 2021. An ye tɔgɔ min da la au tournoi sportif des régions du Mali pour la paix. O kɔrɔ Mali région bɛɛ de bina ɲɔgɔn sɔrɔ Gao. U bina match football ni basket match de bina kɛ. Compétition bina kɛ. Pour que an ka yira bɛɛ la au sport football, basket ani sport wɛrɛ u bɛ se ka kɛ moyen ɲuman ye ka jamanadenw bɛɛ k'u regrouper yɔrɔ kelen k'u lasigi pour que an ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an ka jɛ ka k'an ka jamana lataa ɲɛ. Donc au message an hakili la sport dɔrɔn de bɛ se k'o message lase parce que n'a fɔra de Kayi à Kidal, aux régions bɛɛ de bina Gao, a n'u ka équipe, a n'u ka délégation, a bina fɛnba de kɛ. A bina permis an ka jamanadenw caman bɛ yen u ma deli ka ɲɔgɔn ye, u ma deli ka se Gao. Dɔw bɛ Gao u ma deli ka se Sikaso, dɔw bɛ yɔrɔ wɛrɛ u ma an tɛ ɲɔgɔn visiter. Donc ne fɛ n'an ye région Mali région bɛɛ wele ka na n'u ye Gao. Ka sport ka tournoi in kɛ o kɛrɛfɛla fana da an ka jeunesse bina kuma an bɛ débat dayɛlɛ an ka jamana jeunesse bɛɛ de bina ɲɔgɔn sɔrɔ fana Gao an bina débat kɛ an bina soirée culturelle kɛ an bina so ani ɲɔgɔnmɛ bɔli fana kɛ donc vraiment rendez-vous bas de tout. Depuis que ni hakili commencera à préparer, depuis qu'a commencera à préparer, en ni ministère de la santé de Bébara Kenyon. En B bara continuer fana, en ni ministère de la santé, en B bara continuer nyon fait faut casser le 5 mars, faut qu'a tournoi kekaba. En bina disposition bêta pour que en joueur ani délégation même bin aller, ani population yere beka lakshi. Donc, en disposition pour que les mesures barrières soient respectées, pour que masque cadeau. En bas, il y a la fête, il y a 5 mars, donc le coronavirus est na boile. Donc, en bas, il y a la fête, il y a un cassé coronavirus pour qu'il y ait un ressort. Sécurité, en ministère de la sécurité, bina baraka nyon fait. En bina disposition bêta pour que sécurité ka lasi kanye en be disposition ta ani ministère de la défense ministère de la sécurité ve de bika barake
ni le bɛ taa n'an ye jamana kɔ kan mun ni mun bɛ farafina ni nansara la an ye kumaba dɔw fara ɲɔgɔn kan an ka jɛ ka ɲamada sɔrɔlenw fɛ. a y'aw bisimila kɔkan kibaruw kan an b'a daminɛ Laginɛ Conakry. Nansarala tɔnba Union Européenne u y'a ɲini Laginɛ jamana ɲɛma Alpha Condé fɛ ko fanga sinamatɔ maa minnu minɛn bɛ a fɛ ni k'a don kaso la ko k'a kow jɛya. Faransi ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛnabɔ minisiri Jean-Yves Le Drian kuma in fɔra ale fɛ kunungo u ka Sénat ɲɛma ko ni nin ko in ma jɛya jamana ɲɛma Alpha Condé fɛ k'u bɛ sɔn k'a ɲangi. An bɛ taa Centrafrique jamana kan. Diɲɛ jɛkuluba min bɛ ɲaganbatɔw magɛn ni o ye Croix Rouge ye u ye weleweleda kɛ ko maa minnu jogina kɛlɛ senfɛ k'u ka hakɛw ka bato ani k'u ɲɛ bɛ tamasire dɔ la Centrafrique jamana kan k'o ye jɔrɔna ko ye ko maa minnu jogina kɛlɛ senfɛ k'u t'a la ka damakɛɲɛ furakɛli la ani ko maaw b'a la k'olu burujabɔ réseaux sociaux sanfɛ ni o ye bɔlɔlɔw ye k'u k'a bila u kunna k'olu t'a la ka dɛmɛ fan si fɛ k'olu nakun ye baara min ye k'olu bɛ o dɔrɔn de kɛ. An bɛ taa Afrique du Sud u ka jamana ɲɛma Cyril Ramaphosa a ye jalaki ta ka diɲɛ setigi jamanaw sɛgɛrɛ k'u b'a la ka coronavirus tangana ni o ye vaccin ye k'u b'a la k'o san k'o fara ɲɔgɔn kan ko jamana dɔw yɛrɛ b'a la k'u mago bɛ se min ma k'o ɲɔgɔnna 4 de sannen don u fɛ ko k'a sɔrɔ fantan jamanaw olu mago bɛ fɔlɔ min na o ma sɔrɔ fɔlɔ jango ka dɔ bila kɛrɛfɛ k'a b'a ɲini u fɛ u k'a lajɛ ka jamana bɛɛ lajɛlen damakɛɲɛ vaccin ko la. Ni ne bɛ dansigi bi dɔnkibaru la min labɛnna Nefti jama bɛɛ lajɛlen ka cɛsiri kɔnɔna na an b'aw fɔ ka wale ɲuman dɔn a ka ɲamadali la a y'aw sɔrɔlen to Nefti la ni Ala sɔnna ma a tɛ fɔ aw jigi kɔ Ala ka su hɛrɛ caya.